Ansu ne lamɛnbagaw n ka foli ni tanolibaw ye komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na n'Ala sɔnna ma tarata o tarata ani juma o juma n'a surafana donna an ka émission bɛ yen nɔ n'o ye jɛmukan min ye n'a sigilen don yɛrɛdɔn kɛnɛ kan ayiwa su in na an ye wele bila an ka professeur ba dɔ ma an ka belebele don an ka mɔgɔba fana don n'o ye Mamadu Blaki Keyita ye ale de bɛ ne bolokɔrɔ su in na ayiwa an bɛ foli kɛ ka waleɲuman dɔn an bɛ arakamani masa fo fɔlɔ o min y'a to an jɛra yan su in na ka se ka nin jɛmukan kɛ ka tila ka barika da alakira Mahamadu ye Mahamadu Mustafa Allahumma solli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadi wa salim o de ye foli nafama yɔrɔ ye ayiwa Blaki Keyita i ni su i ni su Fanta nse somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ n na i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ n na d'accord ayiwa président an y'i wele su in na ka na nin kɛnɛ kan n'o y'an ka yɛrɛdɔn kɛnɛ ye ka na an n'i ka sigi ka masala ka da kan e ye mɔgɔba ye jamana nin kɔnɔ yan nɔ ayiwa n bɛ n ka kuma galamani tɛnku i la e yɛrɛ ye min ye fɔlɔ i bɛ bɔ i b'i yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye yanni an ka don jɛmukan na ok i ni ce i ni baraji kuma diyara n ye awɔ an ka ala kɛ mɔgɔba ye an bɛɛ ye fitinin de ye o ye tiɲɛ an ka ale de ye kalifa tigi ye ale de ye fɛn bɛɛ ye belebele kelen de bɛ yen o ye ala ye o ye tiɲɛ an tɔw ye ala ka jɔnw ye o ye tiɲɛ donc i ye ne wele su in na n nana i ka studio kɔnɔ ka na wele lamɛn donc ne tɔgɔ Mahamadu Keyita mais ni i m'a fɔ Blaki mɔgɔ caman tɛ n dɔn awɔ donc ne ye Conseil des Maliens des États-Unis président o de ye ne ye bon yanni n ka k'o ye yanni n ka na yan n tun ye école karamɔgɔ de ye Mali la professeur d'anglais n ye l'école karamɔgɔya kɛ lycée de Ségou la ka tila k'a laban lycée Prosper Camara la Bamakɔ ka sɔrɔ ka na Amérique yan yanni n ka na yan fɛnɛ ala ye n garisɛgɛ don bourse la n ye bourse sɔrɔ ka taa san 1 kalan kɛ Angleterre o tun ye bourse de perfectionnement ye ka dɔ fara l'école karamɔgɔya taabolo fɛnw kan o fɛn kan an y'o bourse sɔrɔ ka taa san 1 kalan kɛ Lancaster Université la ka segin ka na Mali la donc o kɔnɔna na an participera Mali kalanko fɛn caman na depuis ne yɛrɛ ye école normale supérieure bila épreuve de baccalauréat fɛn o fɛn kɛra an participera bɛɛ correction na ka oral kɛ Mali fan caman na et puis séminaire minnu kɛra pour que kana yɛlɛma don l'anglais kalanni tɔgɔ la Mali kɔnɔ an participer olu fɛnɛ na donc o de kama su in na an kɔni bɛ yan l'école karamɔgɔya sara tɛ mais au conseil président de y'an lase yan donc an b'i ka bila la ni ɲininkali minnu b'i fɛ n'an ka dɔnniya bɛ se ka se minnu ma an tɛna fosi inventer studio in kɔnɔ yan an ka dɔnni ye min ye an ka structure la an b'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que u ka faamuyali sɔrɔ ayiwa nin diyara ne lamɛnbagaw aw bɔra sisan nɔ ka Mamadu Blaki Keyita lamɛn ale de ye au conseil président ye New York kɔnɔ yan nɔ a bɔra sisan nɔ a ye fɛn min yɛrɛ ye a bɔra k'a ɲɛfɔ a tun ye l'école karamɔgɔ ye ka da kan a ye o daminɛ kabiri Mali la yanni i ka se yan nɔ donc n'o y'an ka l'anglais-kan fana ye i y'o fana professeur ye i ka kuma fana b'a yira expérience caman b'i la i tɛmɛna sira caman fana fɛ ka sɔrɔ ka se Amérique kɔnɔ yan i sera yan fana ala fana ye kalifa fana d'i ma i y'a fɔ cogoya min na kalifa dir'i ma k'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc o kunnafoni o diyara an ye kosɛbɛ ayiwa ne lamɛnbagaw Blaki Keyita sisan nɔ n bɛ fɛ ka question kelen tɛnku i la o question ye fɛn min ye au conseil yɛrɛ e y'a ɲɛmɔgɔ ye e de y'a président ye hakili la état 50 don o ye Amérique ye yan o ye Amérique yan nɔ ayiwa e y'o président ye ayiwa o conseil ni yɛrɛ Blaki a sigira cogo jumɛn ok ɲininkali diyara n ye Fanta awɔ o conseil source bɔra yɔrɔ min na an bɛ taa yɔrɔ jan an bɛ Mali histoire jate minɛ awɔ bɛɛ b'a dɔn mars 91 yɛlɛma donna Mali kɔnɔ o ye tiɲɛ yɛlɛma donna cogo di diyagoya fanga min kun sigilen bɛ maliyɛnw da la san 23 maliyɛnw wulila ka u ka destinée ta u tɛgɛ kɔnɔ k'a fɔ an sɛgɛnna nin diyagoya fanga la an ka na ni yɛlɛma ye yɛlɛma kɛra mais a ma diya min tora a la jeliw bɔnna mɔgɔw joginna hali sini dɔw ɲangatutɔ don a ko la mais jamana ka ko la a tɛ taa o kɔ
donc mɔgɔ fɛn o fɛn ni tora o yɛlɛma kɔnɔna na an ka miiriya b'olu bɛɛ ye bi faso tɛna ɲinɛ o kɔ fɛnɛ donc o yɛlɛma nalen na révolution populaire min ye diyakoya fanga bɔ maliyɛnw da la o kɔnɔna na maliyɛn minnu tun bɛ kɔfɛ an nana ko ka conférence nationale kɛ conférence nationale ye mun ye mali mɔgɔ fɛn o fɛn service baarakɛlaw sɛnɛkɛlaw o mɔnnikɛla anw maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ ko bɛɛ de ka na an ka taafan kura ɲini jamana tagako la donc o de ye conférence nationale ye o kɛra 1991 Musa Tarawele ka fanga tiɲɛlen kɔfɛ donc maliyɛnw y'a ɲini ko il faut que an ka sigi ka kuma pour que bɛɛ niyɔrɔ ka sɔrɔ jamana fɛn na o conférence nationale kɔnɔna de la maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ olu y'a ɲini ko ka association fana créer min bɛ maliyɛn kɔfɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔfɛ o ka k'olu fana ka tɔn ye donc conférence nationale de kɔfɛ o conseil nana ka na créer k'a kɛ association min ye association nɔrɔlen tɛ fɛn na association in tɛ politique kɛ mɔgɔ ye a tɛ campagne kɛ mɔgɔ ye a ka fɛn ye min ye laɲini ye min ye dɔrɔn maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka ladamu cogo min na k'u ka sɔrɔw ɲɛsin jamana kɔnɔna na pour que ka se k'o nɔgɔya ani ni minnu fana kɛra segin fɛn ye ko taama ka di mais segin fana ɲɔgɔn tɛ n'i bɛ segin tuma min o k'a sɔrɔ fɛn fana bɛ se ka kɛ min bɛ se ka seginni nɔgɔya anw kɔfɛ mɔgɔw ma donc haut conseil sigira n'o hakili de ye mais fo mɔgɔw k'a faamuya conférence nationale min kɛra 1991 conférence nationale haut conseil bɔra o de kɔnɔna na ayiwa Blaki i ka nin diyara n ye i sera k'i da don a la ka walawala hakili la bɛɛ tulo b'i kan na ka da kan ne yɛrɛ ka faamuyali la n'an y'a faamuya dɔɔni o conseil sigikun ye pour que ka maliyɛnw lakanda hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tana bɛ yen k'u lakanda ka maliyɛnw kisi et puis k'a dɔn fɛn min bɛ maliyɛnw na aw ni maliyɛnw ka se k'a sigi ka masalaya aw k'u fɛ ko dɔn n'aw bɛ se ka min ɲɛnabɔ aw bɛ se k'o ɲɛnabɔ n'aw tɛ se ka min ɲɛnabɔ na solution min bɛ sɔrɔ o la aw bɛ o sira fana ɲini a bɛ se ka kɛ kalanko b'o la banako b'o la tunga gɛlɛya b'o la garisɛgɛ gɛlɛya b'o la a ko ka ca donc i bɔra ko explication min di surtout y'a fɔ ko a sigilen tɛ politique ko kan aw tɛ yen nɔ k'a fɔ ko aw ye politicien ye k'aw bɛ mɔgɔ dɛmɛ politique la aw bɛ yen nɔ jamanaden bɛɛ de kama a bɛ fɔ mɔgɔ mɔgɔ ma ko maliyɛn don olu bɛ se ka lakanda cogo min na k'u sigiyɔrɔ lakanda cogo min na u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na donc hakili la i bɔra ka n'an y'a faamuya i bɔra ko o de explication di ok mais faranfasiya dɔ fɛnɛ fara a kan ka hɛrɛ sɔrɔ u sigiyɔrɔ la o dɔrɔn tɛ mais ka hɛrɛ k'u ɲɛsin mali yɛrɛ fɛnɛ ma voilà dɛmɛbagaw bɛ se ka ɲɛsin mali ma cogo min bɛ se k'an ka bɔ nɔgɔla nɔgɔya o conseil ka baara ye o fɛnɛ ye donc k'a fɔ an sigiyɔrɔ la ka hɛrɛ ɲini o dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ se ka baarakɛlaw minnu bɛ se ka na ni dɛmɛ ye jamana kɔnɔ n'u b'a f'u ma tubabukan na ko investisseur privé k'olu fana ɲɛsin jamana ma pour que jamana ka bɔ nɔgɔla bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o fana ye haut conseil ka baara dɔ ye o fana ye haut conseil ka baara dɔ ye ka se mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔ kan komi Bamako Mali kɔnɔla la sababu ɲuman min bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ o nɔgɔyabaga ye yan mɔgɔw ye aw bɛ taa se olu mɔgɔw ma minnu bɛ se k'o ɲɛnabɔ o kɔnɔla la ayiwa Blaki o faamuyala hakili la ne lamɛnbagaw aw bɔra ka caman faamuyali caman sɔrɔ Mamadu Blaki Keyita ka information a ye minnu di sisan nɔ aw bɔra ka faamuyali caman sɔrɔ o la ayiwa Blaki hali bi an bɛ ɲɔgɔn na i bɛ hakɛ to n b'i sɛgɛn dɔɔni dɛ o tɛ problème ni kɔni ye wele jaabi i b'i sigi ni question modèle bɛɛ fɛnɛ ye donc n y'a f'i ɲɛna cogo min na an ka dɔnniya mana se ka min jaabi an bɛ n'o de jaabi an tɛna nkalon tigɛ an tɛna fɛn inventé ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Blaki question filanan ye min ye au conseil bureau yɛrɛ o a installé don a sigilen don yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn n'i bɛ se k'o faranfasiya di mɔgɔw ma ok au conseil bureau normalement malien ka ca duna fan o fan i kan ka au conseil bureau dɔ sɔrɔ ye an mana ta farafina jama fɛn o fɛn bɛ ni malien ka sigida ka ca malien denw cayara a jamana na au conseil bureau dɔ b'o kɔnɔ Faransi Amérique Saudi Arabia malien ka ca duna fan o fan
bureau dɔ sigilen bɛ yen donc o conseil tɛ yɔrɔ kelen ye a bɛ dunan fan bɛɛ donc o dunan fan bɛɛ ta ye jumɛn ye n b'a daminɛ Amérique yɛrɛ ta la yan Amérique yan an ye Amérique ye 50 États o 50 États kɔnɔ maliyɛn ka ca yɔrɔ o yɔrɔ la New York, Philadelphie, Baltimore, Atlanta, Houston, Denver, New Jersey an kɛrɛfɛ yan maliyɛn ka ca yɔrɔ o yɔrɔ n'u kɛlen bɛ ka maliyɛn tɔnw sigi olu bɛɛ représentelen bɛ Haut Conseil kɔnɔna na Conseil des bases des États-Unis donc o ye donc anw fɛ yan mɔgɔw bɛ confusion caman kɛ u b'a fɛ Haut Conseil des États-Unis ce n'est pas le Haut Conseil des États-Unis mais c'est le Conseil de base des États-Unis donc minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire a bɛ olu ka bureau bɛ wele Conseil des bases de la Côte d'Ivoire minnu sigilen bɛ Faransi olu ka bureau ye Conseil de base de la France donc o Conseil de base bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dunan fan 14 bɛɛ fɛ Afrique ni Amérique ni Asie ni yɔrɔ bɛɛ fo ka yɔrɔ o yɔrɔ ni maliyɛnw sigilen bɛ ni bureau b'u bolo olu ye Conseil de base ye n'i y'o Conseil de base bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur au Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o ye Conseil de base bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan o de bɛ na ni Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye donc o président o de ye Habib Sila ye non en même temps o ye maliyɛn minnu sigilen bɛ Gabon o président fana de don donc i y'a fɔ cogo min na aw ka Conseil de base olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka da kan i y'a fɔ cogo min na fili bɛ yen nɔ mɔgɔ caman t'a faamuya Amérique ta ye o ye Conseil de base ye Conseil de base des États-Unis Faransi fana ta ye o ye n'i bɛ Faransi o ye Conseil de base de la France ye mais o conseil tɛ non parce que o conseil ye min ye o ye n'i ye Conseil de base bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ bureau national de ye maliyɛn bɛɛ ka bureau c'est-à-dire maliyɛn dɔw bɛ Côte d'Ivoire dɔw bɛ Gabon comme n y'a f'i ɲɛna o président yɛrɛ sigilen bɛ Gabon donc lui il est le président du Conseil de base du Gabon mais conférence nana kɛ ale de kɛra bureau national ɲɛmɔgɔ fana ye donc a bɛ fɔ bureau national de ma le Haut Conseil des Maliens de l'extérieur donc o de président ye Habib Sila ye bon ni mɔgɔw ko ya Haut Conseil comme Haut Conseil de diyara mɔgɔw da donc bɛɛ ko Haut Conseil mais anw ye président de Conseil de base de ye voilà mɔgɔw tun m'a faamuya voilà ayiwa Blaki nin diyara an ye kosɛbɛ ka da kan i bɔra sisan nɔ ka faranfasiya min di mɔgɔ caman tun bɛ yen nɔ ne yɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw an t'a dɔn Conseil de base ani Haut Conseil différence ye min ye donc i bɔra ka explication di sisan an bɛ yɔrɔ min na Blaki Keita bɛɛ de tulo b'i la New York kelen tɛ diɲɛ jamana bɛɛ n'a a captelen don an ka website kan bɛɛ de tulo b'i la bon n b'a ɲini n ka auditeurs fana fɛ u bɛ se k'a lajɛ u ka jabaranin na sisan direct yɛrɛ la uruku kan n'i taara Play Store la dɔrɔn n'i y'a ye ACR TV n'i y'o cliquer dɔrɔn an bɛ ka fɛn min kɛ direct don u bɛ se k'a ɲɛ donc na min bɛ se k'a lajɛ a ka uruku kan u bɛ se ka taa internet fana kan k'a cliquer live kan olu fana bɛ se k'an lajɛ donc n bɛ fɛ k'o information di mɔgɔw ma u k'a dɔn fɛn min don ko ɲɛnama de don a bɛ ka kɛ live de la ayiwa Blaki i y'a fɔ sisan nɔ ko o ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen o ɲɛmɔgɔ a base bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ɲɛmɔgɔ de tɔgɔ ko Habib Sila ale sigilen don Gabon Habib Sila n t'a dɔn kosɛbɛ bari hakili b'a la san dɔ tɛmɛna a tun ye délégation dɔ bila ka na bureau dɔ sigi yan nɔ ayiwa sisan nɔ e yɛrɛ ye jumɛn ye o poste la Habib Sila ye président ye e yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye o conseil kɔnɔna la poste jumɛn de bɛ e bolo bamanankan ma nɔgɔ donc Haut Conseil bureau yɛrɛ la an b'a fɔ min ma Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bureau national n'o ye bureau national yɛrɛ ye ni Habib Sila ye o président ye ne ye a ka vice président dɔ ye vice président 7 de bɛ Haut Conseil la k'o fara pour que ka Habib dɛmɛ a k'a ka baaraw kɛ dɔw bɛ olu bɛ Afrique représenté dɔw bɛ Amérique représenté kana dɔw bɛ Asie représenté ani fɛnw donc moi ne ka place ye min ye bureau national yɛrɛ la ne ye vice président kelen ye o bureau national la pour que Habib dɛmɛ baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na
donc e de Abibu ka vice président New York Amérique kɔnɔ yan. Ne de ye vice président pour la zone Amérique ne de y'o ye. 50 bon u b'a fɔ ko 52 États mais 50 États. Bon n bɛna o faranfasiya latigɛ ye o bɛna ni école karamɔgɔya yɔrɔ dɔɔni bɛna na o yɔrɔ la sisan mɔgɔ caman bɛ fili u b'a fɔ 52 États parce que Amérique État minnu tugulen bɛ ɲɔgɔn na i ko New York ka taa New Jersey ka don Pennsylvanie ka taa fo Maryland ka taa North Carolina ka jigin fo Atlanta fo Floride ka tila ka taa tilebi yan fan fɛ fo ka taa se fo Californie ma o ye minnu tugulen bɛ ɲɔgɔn na État minnu tugulen bɛ ɲɔgɔn na o bɛ bɛn 48 ma 48 États. Bon, maintenant, État flabé ou l'ou norolen te nyokona, ou l'ou be jikan. Oye Alaska, ani Hawaii. Bon, ni yo l'ou fla fara 48 mounou norolen me nyokona ya. O de 50 États 50 États des États-Unis. O de be États-Unis formé. Mais moko chaman ka familiali la, ou l'ou be mounou tougoule me nyokona, ou l'ou bo ke 50 ye, katla ka Alaska ni Hawaii fene fara kan ka fo 52. Oye fili yoro ye, mais 48 binani ani segi o ya bamanangana ma yende binani ni segi o de norole me ɲɔgɔn na yan tɔ fila olu jɛnsɛnnen don kelen bɛ ji kan kelen bɛ fo pôle fan dɔ fɛ Alaska o ka surun Russie la yɛrɛ la ka tɛmɛ Amérique yɛrɛ kan voilà a ja Amérique a kɔnɔ ka bon kosɛbɛ jama État 50 o de faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a kɛ États-Unis d'Amérique ye bon américain yɛrɛ bɛ laɲini na ka Porto Rico fana fara a kan mais o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ mais pour le moment 50 de don mɔgɔw bɛ fili k'a fɔ 52 ani 2 o ye fili yɔrɔ ye donc l'école karamɔgɔya yɔrɔ bɛ na yan pour que ka mɔgɔw bilasira u k'o yɔrɔ faamuya quoi awɔ ayiwa Blaki i ka explication na ne y'a faamu sisan État 50 min bɛ Amérique kɔnɔ yan nɔ donc e de y'o olu maliyɛn bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Ala ye o kalifa e la Blaki o ye koba ye dɛ ka da kan o État 50 o maliyɛnw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a ko ko wulila olu kun kan e ka kan ka i jɔyɔrɔ fa o yɔrɔ la bon o yɔrɔ la n yɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ ka da kan wagati dɔw tɛmɛna n b'a dɔn gɛlɛya tun bɛ mɔgɔ caman na Amérique kɔnɔ minnu bɛ bɔ Afrique ka na i bɛ taa sɔrɔ jigiyɔrɔ ko ma nɔgɔ ou bien bana b'u la ou bien dɔw ka bourse ko n b'a ye tuma bɛɛ misiri mɔgɔw ou bien mɔgɔ wɛrɛw na min bɛ kɛ dɔrɔn k'a ye Blaki wele ka na ko ni problème bɛ yen k'a kana ɲɛnabɔ donc hali bi Blaki e b'o sira kan wa walima parce que question dɔw bɛ yen nɔ Blaki ayiwa n'i bɛ mɔgɔ interviewer a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ y'a ka da kan na Ala ye fanga kalifa i la a ma nɔgɔ fanga min fana don surtout maliyɛn o bɛ dugu 50 min na fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a problème min wulila ko e ka se ka i jeniyɔrɔ fa donc ne bɛ i ɲininka o la Blaki n'olu fɛn fɛn kungo wulila n'a sera e ma e Blaki yɛrɛ e bɛ kɛ cogo di parce que n b'a dɔn i ye mɔgɔ min ye maliyɛnya ka di ye i bɛ baara fana la i ka baara tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko i ye au conseil président ye i bɛ baara wɛrɛ fana la Amérique yan nɔ bon donc nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ko o kalifa e la donc n'a problème dɔ nana e yɛrɛ bɛ kɛ cogo jumɛn maliyɛnw cɛ la bon question a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn awɔ ni ye min ye ne kelen tɛ ne ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min ne ye vice président ye haut conseil la cogo min na ne fana ka bureau in na ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ parce que adamaden kelen i tɛ se ka kɛ fosi ye i ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ donc o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na n bɛ profiter i ka micro in na n baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yan n bɛ foli k'u ye ka waleɲuman dɔn parce que ne yɛrɛ bɔra taamala kɔsa in na i b'a kalama ne kun taara so mɛnna dɔɔni n ye kalo 1 kɛ mais kalo 1 kɔnɔna na yanni n ka segin ka na gɛlɛya dama dama ye communauté sɔrɔ yan banniw tugutugura ɲɔgɔn na a gɛlɛyara mais ne ka baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yan u wulila k'u jɔ olu ye min kɛ u y'a kɛ ka se niveau min na hali ni ne yɛrɛ kun bɛ yan a tɛ kɛ ka tɛmɛ o kan
o fɔlɔ ye jɔnniw ye mais n ka vice président Amara Dramé Bekayi Traoré ani Sulemani Kulibali min ye an ka commission de la communication président donc u y'u jɔyɔrɔ fa ci nana se u ma min kɛ ko an balimamuso dɔ tanyara Caroline du Nord u wulila u ye ambassade ye ci bila ka na u fɛnɛ wulila u donna communauté tu la u ye mɔgɔw sensibiliser ka nafolow ni fɛnw fara ɲɔgɔn kan donc pour que ka se ka ko ni fɛn o bɛɛ kɛra ka sɔrɔ ne bɛ Mali la donc ni baara ɲɔgɔn ɲumanya tɛ a tɛ se ka kɛ donc ko bɛɛ tɛ ne kelen ye bon o hukumu kɔnɔna na fɛnɛ ni n bɔra n yɛrɛ ka proche collaborateurs la n bɛ don Amani bureau fɛnɛ na k'olu fɔ parce que Amani mɔgɔw u fɛnɛ ma sigi kɔfɛ donc ne nana ka na sɔrɔ nin ko bɛɛ ɲɛnabɔra fo ka dugutaga yɛrɛ kɛ pour que an bɛ se ka wuli cogo min na ka taa se ka an balimamuso in tanyana yɔrɔ min na pour que ka taa a su nɔfɛ ka na k'a bila ka taa so Ala barika la su kɔni sera so su donna donc vraiment k'a fɔ ko bɛɛ ɲɛsinnen bɛ ne ma ko bɛɛ ɲɛsinnen tɛ ne kelen ma ne ni n baarakɛɲɔgɔnw de don donc o de kama fɛn bɛɛ tɛ ne kelen ye parce que mɔgɔninfin i kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ne bɛ baara min kɛ ni mɔgɔw de b'a kɛ ne ka bureau yɛrɛ 43 personnes 43 personnes 15 bɛ New York yan 4 bɛ Washington 3 bɛ New Jersey 4 bɛ Philadelphie bon a tɔw la 2 bɛ yɔrɔ dɔ minnu yɔrɔ ka jan an y'a kɛ mɔgɔ kelen kelen pour que ni déplacement ko nana na mɔgɔw kana tɔɔrɔ kosɛbɛ et puis généralement wariko b'a la tout y a pas de budget k'a fɔ u b'a ta k'a di anw ma an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ yan i ko maliyɛn tɔw b'a kɛ cogo min na a bɛ bɔ an yɛrɛ de poche kɔnɔ donc tɔn tɔw bɛ cotisation ni fɛnw kɛ cogo min anw fɛnɛ b'o ɲɔgɔn de kɛ pour que ka se ka communauté dɛmɛ voilà donc n'a sera yɔrɔ dɔ anw kelen tɛ se donc n ye banni min f'i ɲɛna nin ye o ye exemple dɔ ye il a fallu toute la communauté minnu bɛ conseil la minnu tɛ conseil la minnu tɛ Amani na maliyɛnw de don bɛɛ wulila k'i jɔ donc n bɛ foli kɛ k'a lase an ka communauté ma n b'a fɔ don o don n bɛ segin a kan studio in kɔnɔ bi fɛn min bɛ yen su mana wuli ka jɔ o hinɛ ma tila maliyɛnw na fɔlɔ donc su banni dɔw bɛ k'an bolo yan an bɛ kɔnɔna fili mais Ala ni maliyɛnw ka hinɛ ni diinɛ bato kama a ko bɛ tila ka nɔgɔya an bolo donc ko bɛɛ tɛ président dɔrɔn ye i mana n'i y'a mɛn i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni nɔfɛ mɔgɔw t'i la i kelen tɛ se ka kɛ fosi ye donc fɛn o fɛn bɛ kɛ ne ni n baarakɛɲɔgɔnw de b'a kɛ sisan an ni Amani mɔgɔw fana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ jɛ parce que Amani ye mun ye association caman de bɛ New York olu farala ɲɔgɔn kan ka bureau dɔ sigi donc n'anw k'an bɛ Amérique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan il faut que an ni bureau central min bɛ New York yan f'an n'o tigɛ ka kɛ ɲɔgɔn bolo parce que anw sigiyɔrɔ bɛnna New York ma yan donc o de don donc ko bɛɛ tɛ Blaki ye Blaki n'a baara ɲɔgɔnw don Blaki ni communauté mɔgɔ ɲumanw don Blaki ni communauté silamɛw de don donc anw de bɛ jɛ maliyɛnya kɔnɔna na hinɛ kɔnɔna na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ayiwa Blaki ni diyara n ye n y'o de f'i ye kuma ye toden de i bɛ dɔ ta dɔ b'i kun bɔ i y'a mɛn i ɲɔgɔn donibata ɲubaga ɲuman de b'i la kuma tun bɛ ka nin de laɲini n bɛ fɛ k'a dɔn communauté kɔnɔla la i ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ et puis aw bɛ baara min kɛ fana baara min n'a nafa bɛ se communauté ma aw ye minnu fana kɛ ka tɛmɛ n'a nafa sera communauté ma n tun bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de laɲini i k'i da don o la dɔɔni quoi donc Ala yɛrɛ y'a kɛ i da sera a dɔw ma ka da ka gɛlɛya caman kɛra communauté kɔnɔ camanba de kɛra communauté kɔnɔ Blaki camanba a bɛɛ tɛ saya yɛrɛ ye a bɛɛ tɛ saya ye donc caman bɛ yen mais kuma sugu dɔw bɛ yen Fanta o fɔli man ne yɛrɛ ye o ye tiɲɛ sinon caman kɛra seere mɔgɔw bɛ yen o ye tiɲɛ ne yɛrɛ ye dɔw kɛ individuellement n ye dɔw kɛ ni n baarakɛɲɔgɔnw ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'a dɔn dɔw bɛ yen olu t'a dɔn o ye tiɲɛ hali ne yɛrɛ mana taa Mali la n somɔgɔw bɛ n wele tuma dɔ
dɔw tigi delila ka na yan ka na k'an yɔrɔ ɲini ka na ko ka foli kɛ parce que i delila ka nin k'u ye Amérique i ye nin kɛ tan i ye nin kɛ tan mais mɔgɔw bɛ yen olu ye hɔrɔnw ye mais u ma deli ka ne yɛrɛ wele mais u fɔra n kɔ parce que mɔgɔ tɔgɔ ɲɛbaga bɛ taa yɔrɔ dɔ i tɔgɔ ɲɛbaga bɛ taa yɔrɔ dɔ i tɔgɔ ɲɛbaga tɛ se yen mais minnu b'a dɔn k'a fɔ karisa ye nin k'anw ye an fana ka taa se a somɔgɔw ma ka bonya lase a somɔgɔw ma o ye hɔrɔnya ye o caman kɛra bon fɛn damadamaw bɛ yen an ye minnu kɛ n'i nana k'i bɛ ɲɛ nin kɛ a laban a bɛ kɛ waso ye i y'a kɛ ka baraji fɛn o fɛn ɲini n'Ala ma fara i kan o baraji bɛ tila i la donc nin baara in kɔnɔna na ne ye mandat 1 kɛ n bɛ mandat 2nan la dɔ wɛrɛ tɛ fara min kan donc an ye caman kɛ hali bureau fusion bɛ kɛ don min n y'a kuma fɔ j'étais presque en larmes ne yɛrɛ kun wari min donna maliyɛnw ka ko la a bɛɛ papier bɛ n bolo wariba de don mais n tɛna sigi k'o fɔ i b'a kɛ ka waliden dɔw de kun ma bɔ wari ta tuma dɔw a bɛ taa se fo $5000 ma $5000 financement personnel i bɛ taa bɔ i ka compte la ka na k'a ta k'a di taa nin kɛ k'i mago ɲɛnabɔ o bɛɛ bɛ yen dɔw bɛ se k'i ka wari lasegin a caman bɛ yen wari tɛ segin a cas dɔw bɛ yen n'i taara avocat ma u b'a f'i ɲɛna ko dossier case ma ban fɔlɔ donc wari tɛ se ka sɔrɔ donc an tɛ se ka na k'an bɛna an sigi studio kɔnɔ k'a fɔ n ye nin kɛ n'i ko fɛn bɛ nɛ mɔgɔninfin tɛ fosi ye i m'a faamuya n'i y'a fɔ ne ye nin kɛ finalement a bɛ kɛ waso ye i m'a faamuya donc waso man di Ala ye min de don an bɛ na yan n'an bɛ na Amérique yan don min na mɔgɔ si tɛna k'a fɔ n bɛna communauté ka ko la an bɛɛ bɛna fɛn ɲini de la pour que ka an yɛrɛ mago ɲɛ k'an somɔgɔw lahinɛ mais o kɔnɔna na i ka jateminɛ bɛ se ka na i bɛ se k'a ye ne bɛ se ka nin kɛ pour que k'an ka communauté mɔgɔw dɛmɛ ne bɛ se ka nin kɛ pour que k'an faso dɛmɛ donc n'an ka idée ser'o yɔrɔ la an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ k'an ɲɛsin an ka communauté ma k'an ɲɛsin an faso ma donc an ka baara kɔnɔna na an bɛ se ka wagati dɔw ɲini k'olu bila an bɛ baara kɛ communauté ye cogo min na an bɛ ɲɛɲinini fana kɛ pour que dɛmɛ bɛ se ka se faso ma cogo min an b'o baaraw fana kɛ voilà ayiwa Blaki nin diyara n ye n'i y'a ye n ye ɲininkali kɛ n m'a kɛ ka da basi kan n bɛ fɛ hali bi ka kunnafoni de di maliyɛn bɛɛ ma u k'a dɔn o conseil a bɛ ka baara min kɛ maliyɛnw ye o conseil jɔyɔrɔ min b'a la maliyɛnw ye k'a da kan bana dɔrɔn tɛ saya dɔrɔn tɛ dekun caman fana bɛ yen nɔ gɛlɛya caman bɛ yen ka taa baarakɛ taasira bolo la parce que n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ jamana nin kɔnɔ na e Blaki i kɛra sababu ye i ye baara ɲini ka d'a caman ma a caman tun bɛ kɔlɔlɔ caman na i n'i jɛɲɔgɔn aw kɛra sababu ye ka a bɔ a la donc n'a mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ o conseil a yɛrɛ bɛ mun nafa de lase mɔgɔ ma parce que hali bi maliyɛn mɔgɔ caman bɛ yen u m'a faamuya u bɛ ɲininkali kɛ hali bi u m'a faamuya o de kosɔn n ye nin ɲininkali ni tɛngo i la donc mɔgɔw k'a faamuya o conseil ye fɛn min ye a bɛ de ka maliyɛnw dɛmɛ k'u bɔ degun kɔnɔla la ka tila tuguni ka hɛrɛ ɲini tuguni ka a d'u ma maliyɛn bɛ diɲɛ fan o fan n'a ko wulila u kun kɔnɔ la e Blaki i n'i ka jama aw wulilen don ka jɔ u kana santi k'a fɔ k'u kelen don toujours u ka dɔn ne ye maliyɛn ye mais hali bi mɔgɔ de bɛ na dɛmɛbaga de bɛ na o de kosɔn n y'o question posé pour que k'i ka kuma sɔn yɔrɔnin kelen fana bɛ yen peut-être hakili ka fɛn na m'o yɔrɔ ye mais n'i ye anw yɛrɛ ka tɔn n'an b'a fɔ haut conseil n'i ye haut conseil batakiw yɛrɛ jateminɛ kumakan fɔlɔ min bɛ bɔ a kɔnɔ ni nansarakan fɔlaw b'a ma ko préambule o conseil yɛrɛ ka kumakan fɔlɔ min bɛ haut conseil bataki yɛrɛ kɔnɔ o ye de ka maliyɛnw u sigilen bɛ dunan fan o fan ka se k'u fara ɲɔgɔn kan pour que u bɛ se ka u sigili bɛ nɔgɔya u ma cogo min na et puis u sigiyɔrɔ u sigilen bɛ jamana min na u k'o sariyaw bato donc n'i ye anw yɛrɛ ka fɛn jateminɛ o conseil yɛrɛ ka an ka texte la n'o ye bataki ye bamanankan na o kumakan fɔlɔ préambule o de ye ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u sigiyɔrɔ damu et puis a ka kɛ u sigilen bɛ jamana minnu na
o sariyaw o ka bato ani u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min, u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min, parce que pour que i ka hɛrɛ sɔrɔ wali jamana kɔnɔ f'i k'u ka sariya bato, n'i m'u ka sariya bato sariya b'i ɲangi, ni sariya ye ɲangi ka tunga ma tiɲɛ i bolo, a tiɲɛna, voilà donc o de kama an ka but principal yɛrɛ ye min ye ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan u sigiyɔrɔw la et puis u k'a faamuya u sigilen bɛ jamana minnu kɔnɔ o sariya batoli ye diyagoya ye. Ayiwa Blaki, ni diyara an ye, an bɛ foli lase i baarakɛɲɔgɔnw ma, i y'a fɔ cogo min na e kelen tɛ, i ni baarakɛɲɔgɔnw de don, hali n'a sɔrɔ kalifa kɛra e la n'a baarakɛ ɲuman t'i bolo a bɛ k'i bolo degun ye, donc an bɛ foli lase u bɛɛ ma, i ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ o conseil kɔnɔla la, muso fara cɛ kan, k'u ni ce u ni baraji u ka hakili ɲumanya la ani u ka support la, an b'an profiter fana, i y'a fɔ cogo min na ka foli lase Bala Sisogo ma n'o ye Amani président ye, ka da kan ale ye Amani président ye, n'a tun ka d'a ye a y'a fɔ cogo min na dɛmɛ min b'a bolo ka se ma a t'a kɛ, mais maliyɛn bɛɛ fa kelen ba kelen, o don ko an tun bɛ kuma dɔ la historien côté non, n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye n'i y'i kɔmɔgɔ bonya Blaki u b'i bonya o, i tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ k'e t'i ka i kɔfɛmɔgɔ bonya o, donc Ala ye ɲɛmɔgɔya se e ma, e fana kɔmɔgɔ ye minnu ye e olu bonya, donc olu fana bɛ e bonya, o la an bɛ foli lase Amani mɔgɔw ma, ka taa foli lase an ka ambassade mɔgɔw ma, vraiment olu sigilen don an kunna yan nɔ ka an dɛmɛ an ka baara ni fɛn caman na. Ayiwa Blaki, n bɛ profiter n bɛ foli lase Fatumata Tarawele fana ma, ale ye au conseil permanent ye, secrétaire permanent, ale ye secrétaire permanent ye, an bɛ yɔrɔ min na bi na a bɛ New York kɔnɔ yan nɔ, a mana mission baara la nka a nana sira wɛrɛ fɛ, o ta an bɛ foli bila ye ka barika ɲuman da ye ko ne k'o ko a Tarawele. Ayiwa Blaki, hali bi n ka ɲininkali n b'a tɛkun i la yanni n ka ligne dayɛlɛ mɔgɔw ka se ka question poser i kun, e yɛrɛ sigira au conseil la san jumɛn? Ok, donc komi n da kun sera o yɔrɔnin ma mais ma sigi san fɔ, n y'a f'i ɲɛna n ko n ye mandat kelen kɛ, n bɛ filanan de la dɔwɛrɛ tɛ fara o kan tuguni, voilà, ne ka mandat fɔlɔ a daminɛna avril 2008. Donc n'i ye haut conseil ka sariyaw jateminɛ, haut conseil bureau fɛn o fɛn bɛ sigi, a ka mandat ye san 5 de ye, san 5 o kɔnɔna na président min bɛ e min ye ɲɛmɔgɔ ye, e bɛ se k'a i présenter siɲɛ 1 pe dɔrɔn, o kɔrɔ n'i ka mandat fɔlɔ banna i bɛ se ka filanan ɲini, mais sabanan t'a la, kuma tɛ ka taa se 4nan ma, donc Ala ye 2 kalifa ne na, an b'o filanan de la, o bɛ na ban 2018, donc ne sigira 2008, an ye bureau renouvelé en juillet 2013, donc renouvellement wɛrɛ bɛ kan ka kɛ yɔrɔ caman na, je crois que ni secrétaire permanent kumana comme ye Fatumata annoncé, ale ko ma caman kan ka yɛlɛma ɲinan, bureau caman bɛ olu ka mandat bantɔ de don, bon o don na ne yɛrɛ ni an ka baarakɛɲɔgɔn dɔw kumana, olu bɛ Laginɛ déjà pour que ka Laginɛ bureau renouveler, bon ka ne yɛrɛ to Mali la n y'a sɔrɔ délégation dɔ kun taara Togo pour que ka t'o renouveler, Côte d'Ivoire kɛra, donc fɛn o fɛn ka mandat bannen don à peu près une vingtaine 20 ɲɔgɔn kan ka renouveler ɲinan, san wɛrɛ o ɲɔgɔn bɛ kɛ, donc min bɛ da o kan tour bɛ se anw yɛrɛ ma yan, donc an bɛna bonya lasegin Américains ma, min kan ka bila anw fɛnɛ nɔ na, Ala bɛ n'o sugandi, parce que adamaden an bɛ min na yan, an b'i ko théâtre bɔlaw de, i m'a faamuya, i ni rôle i ka kan ka min kɛ i ka wagati la i b'o kɛ, n'o tuma banna i bɛ bɔ ye, mɔgɔ wɛrɛ bɛ na, donc adamaden tɛ se ka to fɛn kelen na kudayi, o tɛ se ka kɛ, min bɛ to yen n b'o fɔ maliyɛnw ye, n b'a fɔ don o don n bɛ segin a kan, an ka communauté o de tɛ bɔ yen, o ye bada ye, mais ɲɛmɔgɔya la an bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, an bɛ ɲɔgɔn falen de, su ni tile bɛ falen ɲɔgɔn na fɛn min na, ɲɛmɔgɔya fana bɛ kɛ ten de, n'i ye an ka jamana yɛrɛ lajɛ, an bɛ président joli na bi,
indépendance taara Modibo Keita Moussa nana Amadou nana et puis Alpha nana Jonkunda ye transition kɛ maintenant Ibrahim Boubacar bɛ n'o fana ka tile banna ko mɔgɔ kelen tile tɛ dunan laban o dɔnkili ma da aw yɛrɛ ye ɲamakalaw ye aw yɛrɛ b'o dɔn donc sisan kɔni ne nana au conseil ɲɛmɔgɔya la 2008 mandat fɔlɔ banna filanan Ala y'a da mɔgɔw y'u ka danaya dan kan a bureau bɛ sigi don min i yɛrɛ kun bɛ yen vote ma kɛ fosi danaya dɔrɔn de don consensus pour que ka bureau ye renouveler donc an b'o bonya fana segin o tɛ New York dɔrɔn ye o ye délégué minnu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɔra North Carolina ka bɔ Atlanta ka bɔ Houston ka bɔ yɔrɔ bɛɛ Washington ni fɛnw kana pour que bureau in ka segin donc an ye bureau sigi danaya consensus parce que au conseil yɛrɛ an bɛ o de ɲini fɔlɔ consensus ye jumɛn ye o ye de bɛnkan a ka bɛn fɛn dɔ kan balawu tɛna min na donc n'aw ma se ka bɛnkan sɔrɔ an bɛ taa vote fɛnɛ na sisan o ye démocratie taalan dɔ ye donc mais histoire y'a yira an na que vote surtout maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ vote a bɛ na ni problème ye parce que ni vote kɛra ni min ma ɲɛ sɔrɔ kalata an k'a fɔ bamanan i bɛ to k'an bila wala kalata o b'a fɔ de ma vote donc n'o ma dadiya min na o b'a bolo bila a yɛrɛ kɔrɔ o tɛ sɔn ka i dɛmɛ ka fɛnw kɛ a bɛ kɛ problème ye aw ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc o de kama anw yɛrɛ kɔni o conseil ka sariyaw la an b'a ɲini de fɔlɔ an ka bɛnkan kɛ o ka fisa ni kalata ye mais tuma dɔw la kow bɛ se ka gɛlɛya mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ sɔn bɛnkan ma u bɛ se k'a fɔ karisa ka jama ka ca ne ta ni karisa ka di donc n'an taar'o la ne tɛna fɛn sɔrɔ donc an ka taa voter la n'o ye kalata ye n'o dadiyara min na mais o laban ye jumɛn ye généralement n'a ma dadiya mɔgɔ min na o bɛ muruti donc vraiment ne b'a ɲini ne réélira cogo min na danaya dara ne kan cogo min ka mandat filanan kalifa n na n b'a fɛ ni ne ka mandat banna bureau min fana bɛ na an k'a kɛ n'o hakili ye pour que problème wɛrɛ kana don an ka communauté kɔnɔ parce que an ye caman kɛ anw yɛrɛ ye structure dɔ créer o kɛra problème ba ye a tɛ dogo mɔgɔ si la donc bi na n bɛ kan ka Amani min fo o Amani a sigira ni haut conseil ka hakili de ye mais a nana se yɔrɔ dɔ nisɔndiyalen tɛ n'a fɔ mais Amani nana tila a kɛra fila ye Amani 1 Amani 2 Amani X Amani Y a ye communauté kɔ don ɲɔgɔn na a kun man ka kɛ parce que o bureau hali o bureau fɔlɔ min filɛ nin ye a sigira ni bɛnkan de ye o vote ma k'a la i m'a faamuya mais a nana kɛ problème ye mais Ala barika la an ye solution sɔrɔ un ni deux ko an nana o ban pewu mais halisa an ma ban pewu dɛ an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna Fanta division wɛrɛ ni nana mais halisa n y'o de fɔ Bala n'a ka mɔgɔw ye halisa aw kana ɲinɛ u kɔ maliyɛnw don a y'aw tigɛ di u ma pour que a ka na a bɛɛ ka kɛ kelen ye i m'a faamuya parce que bɛɛ tɛ se ka jɛ ka sɔn fɛn kelen ma yɔrɔnin kelen a bɛ taa se yɔrɔ dɔ fo gɛlɛyanin ka don a la donc ni gɛlɛya nana c'est que solution fana bɛ fɛn na tubabu yɛrɛ ko tout problème vient avec sa solution ni problème posera c'est que solution b'a la mais f'i ka solution ɲini de solution ɲinini a bɛ se ka nɔgɔya dɔw bolo a bɛ se ka gɛlɛya dɔw bolo mais halisa an k'an jija communauté in ka bon dɛ n y'a fɔ anw bɛ taa mais min bɛ to yen bada o ye Mali communauté min bɛ Amérique yan o tɛ taa dɛ ɲɛmɔgɔw bɛ taa ka segin mais communauté in kɔni bɛ yen ça c'est éternel anw bɛ kan ka falen yan an bɛ kan ka denw de wolo olu fana bɛ na to an kɔfɛ kuraw de bɛ na don o don k'u fana bɛ na ɲɛɲini na Amérique yan donc adamadenw bɛ taa an bɛ dɔw don kɛsu kɔnɔ ka taa n'u ye so dɔw banalaman bɛ taa dɔw yɛrɛ hɛrɛ bɛ kɛ dɔw ye u bɛ segin ka taa so ka taa tɔ ɲɛɲini ye mais halisa dɔw fana bɛ na donc fo an k'a faamuya que min tɛ taa abada min tɛ ban abada o y'an ka communauté ye donc halisa an k'an sinsin communauté in ka kelen ɲɔgɔnya la an k'o minɛ n'an bolo fila ye pour que an bɛ se ka fɛn to an denw kɔ olu yɛrɛ bɛ se
an kɔni an wolora yan bɛ tan mais an somɔgɔw ye nin de to an bolo nin de an fana ka taalan ye o ye tiɲɛ ayiwa Blaki o faranfasiya diyara n ye ayiwa ne yɛrɛ hakili la sisan n tun bɛna question min poser kun i y'a jaabi ka sɔrɔ ma poser kun parce que n tun bɛna a f'i ɲɛna de ne e Blaki taara sisan e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye n'a kalafili bɛna kɛ a bɛna kɛ kalafili de ye wa ou bien a bɛna kɛ bɛnkan de mais comme y'a ye n y'o jaabi d'i ma déjà voilà bon y'a jaabi diya parce que n tun bɛ fɛ ka ɲininkali de k'o la bon o kɔni o bɛ dépend n y'a f'i ɲɛna ne ka laɲini ye o de ye an ka bɛnkan ɲɛɲini pour que ka furukufuruku bɔ ɲɔgɔn éviter ɲɔgɔn kɔrɔ mais n'Ala ma se k'a kɛ bɛnkan ye n y'o f'i ɲɛna fɛnɛ kalata fɛnɛ o ye démocratie sariya dɔ ye o donc sɔsɔli t'o la donc ni jama ko u bɛ min fɛ an bɛna k'o ye kɛ mais furukufuruku tɛ min na o ye aw bɛnna nin na e nin ye karisa e bɛ se ka nin kɛ e k'o kɛ nin bɛ se ka nin kɛ an ka bɛn a la mankan t'o la ni adamadenw jɛra ka u bɛnna fɛn o fɛn kan a ka ca Ala fɛ barika bɛ don o fɛn na o ye tiɲɛ ayiwa Blaki n bɛna fani question dɔ poser kun yanni o kalata ka se o yama aw hakili bɛ mɔgɔ la fɔlɔ wa ou bien mɔgɔ yɛrɛ hakili b'a yɛrɛ la n'a a bɛ fɛ k'a présenter wa ayiwa ne hakili la n ka tɛmɛ o kan wa non ne hakili la ne y'o jaabi peut-être comme kuma cayara a yɔrɔ panna i kunna quoi n'o tɛ n hakili la n y'o yɔrɔ jaabi c'est à dire min bɛna n'anw nɔ na ne ko n ko Ala de bɛ n'o sugandi ayiwa an yɛrɛ tɛ se k'o dɔn parce que jɔn si tɛ se k'a fɔ n bɛ sini dɔn min bɛ se ka kɛ sini o bɛ Ala de bolo i m'a faamuya ne bɛna tuma min na n m'a dɔn n bɛ kɛ président ye Ala ka baara de don donc ni mɔgɔ fɛn o fɛn n'o de bɛ se ka na k'a ka laɲini kɛ communauté in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na n'a bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min communauté in bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min ka hɛrɛ ɲini k'a lase jamana ma Ala ka o tigi bila ne nɔ na voilà ne mɔgɔ ma fɛn fɔ n ye ne tɛ mɔgɔ dɔn mais n'a tuma sera a mɔgɔ bɛna ye o voilà o kuma la sa an bɛ dugawu kɛ maliyɛnw ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo n'a tigi yɛrɛ ye mɔgɔ ɲuman ye n'a ŋaniya ɲuman don Ala ka o tigi sigi an kunna komi e Blaki ɲɔgɔnna ayiwa Blaki yanni an ka taga ngali na bila n bɛ fɛ ka question laban min fɔ i ye yanni k'o question laban fɔ n bɛ n profiter ka foli lase Sulemani Kulibali ma hakili ye jɔn ye ɲɔn tɛ nin émission a tun man ka fɔ a kɔ n tun kan ka wele n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna yɛrɛ n ko na Ala sɔnna a ma n'a e Blaki bɛna don min na k'a bɛna mais hakili ye jɔn ye quoi donc n b'o yɔrɔ yafa ɲini kɛ antenne na Sulemani fɛ a ka yafa ma Ala kama parce que comme depuis yanni an ka don studio kɔnɔ ne y'o f'i ɲɛna an tɛ se ka sigi ka na k'an bɛ haut conseil discuter émission kelen na o ye tiɲɛ émission peut-être an bɛ se ka na siɲɛ 10 ayi o kɔni o ye tiɲɛ donc ni Solo ma bi sɔrɔ peut-être vendredi yɛrɛ ka gɛlɛ Solo ma parce que engagement wɛrɛ b'ale yɛrɛ fana bolo vendredi donc n'a kɛra mardi de ye peut-être Sulemani bɛ se ka chance sɔrɔ ka na ka fara ne kan n m'a fɔ n ko mardi wɛrɛ don mais an bɛna arranger parce que n b'a dɔn su in na temps min wagati min dilen b'an ma o tɛna an permet parce que an ma fosi fɔ o conseil la fɔlɔ fosi ma fɔ an ye historique de kɛ bureau structure ye cogo min na ye ka dɔɔnin fɔ o la o conseil yɛrɛ ka baara ka kan ka kɛ minnu ye ka sigi olu ma mais o conseil fɛnɛ a bɛ fɛn caman wɛrɛ kɛ projet caman bɛ hali o conseil de ministère des Maliens de l'extérieur bolo f'an da ka se olu yɛrɛw ma peut-être émission wɛrɛ la an bɛna na n'olu ye parce que n'i y'a jateminɛ sisan don o don a bɛ f'i ɲɛna ko bateau firila salan firila ji kan ni walidenw ye olu bɛ taa u bɛ bɔ k'u bɛ taa tunga na olu fana ye tungarankɛw de ye ko anw ɲɔgɔnw n bɛ ka na so o question yɛrɛ de ma ta Blaki donc o ye n'an k'an bɛ don o la bi an bɛ si yan ayi Blaki an tɛ non parce que il y a politique nationale dɔ bɛ yen sur la migration livre yɛrɛ bɔra o kan n'an k'an bɛ don o détail la sisan an bɛ si yan mais n bɛ se ka question fitinin dɔ poser i kun wa non n'an bɛ bani an b'o bila siɲɛ wɛrɛ kama n'an nana an bɛna don ponam détail la gouvernement yɛrɛ bɛ kan ka laɲini jumɛnw latigɛ ka minnu ɲɛɲini pour que jankata b'an ka mɔgɔ minnu sɔrɔ u bɛ to ji kan u bɛ to cɛncɛn na ko parce que u bɛ fɛ ka taa tunga na ka taa fɛn ɲini gouvernement bɛ kan ka fɛɛrɛ minnu ɲini pour que adamadenw ni bɛ kanda parce que tuma o tuma i b'a mɛn ko
dɔw tora ji la yen fɛ u b'a f'i ɲɛna y'a bɛ maliyɛn 50 kun b'a la maliyɛn 70 kun b'a la mais o kɔnɔna na gouvernement yɛrɛ ministère des Maliens de l'extérieur ani gouvernement ani haut conseil u bɛ kan ka fɛɛrɛw ɲini u b'a fɔ o ma ko PONAM ça c'est le programme national pour la migration u bɛ kan k'o fɛnw ɲini mun bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw bali ka t'u ni fili fɛn na parce que n bɛ fɛ ka taa tunga na donc hali o kɔnɔna na peut-être siɲɛ wɛrɛ n'an seginna ka na an da bɛna s'o ma anw yɛrɛ niyɔrɔ b'o la o parce que mɔgɔ caman b'i to kɔfɛ ka wari di u dɔgɔninw ma ou bien u nevɛw ma k'u ka bɔ ka taa ɲɛɲini u t'a ɲɛɲini ni visa ye mais u b'u kɛ sira juguw kan donc siɲɛ wɛrɛ an da bɛna s'olu bɛɛ ma ka don détails ni fɛnw na parce que an ye caman fɔ e yɛrɛ ka kuma ligne ma dayɛlɛ fɔlɔ nɛgɛjuru ma labila fɔlɔ voilà donc n'an kan bɛ don o la antena je ne pense pas que ni temps ɲɛnama wɛrɛ b'an bolo quoi voilà non question laban yanni an ka nɛgɛjuru labila o conseil yɛrɛ rôle ye jumɛn ye bon donc an bɛna segin o kan tuguni sinon an y'o fɔ an ka rôle fɔlɔ ye min ye maliyɛnw yɛrɛ fɔlɔ minnu sigilen bɛ i bɛ dunan fan o fan k'u lakanda k'u fara ɲɔgɔn kan u sigiyɔrɔ la pour que sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na en même temps u k'a faamuya u sigilen bɛ yɔrɔ minnu na o jamana sariyaw olu batoli ye wajibi n'o bɔra ye laɲini jumɛn ɲɛsinnen bɛ maliyɛn haut conseil fɛnɛ ma o ye k'an ka jamana kodɔn kɔfɛ jamana seko n'a dɔnko olu ka dɔn kɛnɛma i m'a faamuya c'est-à-dire a bɛ se ka kɛ ka na ni artistes ye yan a bɛ se ka kɛ ka na ni fɛn caman wɛrɛ ye an ka jamana seko n'a dɔnko olu fɛnw bɛ yɔrɔ min na o conseil ni yɔrɔ b'o fɛn na k'o bɔ yen n ser'o min fɛnɛ ma minnu bɛ se ka na ni fɛn ye min bɛ se ka jamana nafa jamana ka bɔ nɔgɔ la o bɛ se ka kɛ cogo min na anw yɛrɛ ni n ko anw dɔrɔn tɛ Amérique yan maliyɛn sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ c'est pas parce que i bɛ Amérique dɔrɔn k'e de bɛ se ka fɛn lase min bɛ jamana nafa minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire olu fana bɛ se ka dɔ kɛ minnu sigilen bɛ Libye bon comme Libye yɛrɛ tiɲɛna sisan an b'o sen bɔ a la mais i sigilen bɛ dunan fan o fan n'i y'a dɔn jɛkulu bɛ yen min bɛ se ka na fɛn kɛ Mali la min bɛ malidenw nafa o conseil ka baara k'olu bɛɛ ɲɛsin Mali ma donc o bɛɛ b'a kɔnɔna na kalan sira fɛnɛ b'a la ni i bɛ se ka dɛmɛ fɛn o fɛn kɛ yan n'anw bɛ se ka dɛmɛ fɛn o fɛn kɛ pour que an bɛ se ka bourse sɔrɔ k'a di ekɔlidenw ma u kana kalan kɛ Amérique yan ka dɔnniya sɔrɔ ka segin ka taa n'o dɔnni ye o dɔnni ka jamana nafa ka jamana bɔ nɔgɔ la o fɛnɛ bɛ yen donc o fɛn kelen yɛrɛ la anw yɛrɛ y'o dɔ kɛ ka tɛmɛ i b'o kalama ala ye a nɔgɔya an ye dɔ la na depuis DEF mais ala barika la bi na a tigi bɛ université la déjà donc n'i sera université la ka ban o kɔrɔ i man jan dɔɔni belebele la tuguni donc an bɛ dugawu de kɛ waliden ye ala ka se ka kalan nɔgɔya pour que a fɛnɛ bɛ se ka taa jamana dɛmɛ cogo min a n'a yɛrɛ somɔgɔw donc fɛn caman bɛ haut conseil fɛn kɔnɔna na n y'o de f'i ɲɛna an bɛ se ka na yan siɲɛ 10 an tɛ tila voilà ayiwa Blaki o faamuyali diyara an ye i da sera min yɛrɛ ma aw ye denmisɛnnin dɔ dɛmɛ DEF la ka na n'o ye o ye tiɲɛ ye o kɛra an yɛrɛ ɲɛna et puis o dɛmɛ fana a y'a daminɛ se tɛ mɔgɔ minnu ye na se tɛ mɔgɔ min somɔgɔ ye mais kalan ka d'a tigi ye kalan ŋaniya b'a kɔnɔ mais kɔkɔrɔdɔnbaga t'a la quoi donc aw ye sélection kɛ hakili a wagati na mɔgɔ min denmisɛnnin min sera ka baara kɛ k'a ye DEF sɔrɔ se tɛ minnu ye aw bɛ olu dɛmɛ ka na n'a ye o donni kama ne yɛrɛ tun bɛ yen nɔ aw y'a dɛmɛ fɛn caman na n'o ye bieko ta fanfɛlaw ye o ye computerw ye a n'a ka logement ani finiw donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko haut conseil bɛ baara min kɛ ayiwa sisan nɔ an bɛ ligne labila n'a mɔgɔ min bɛ fɛ ka don ligne na ka question poser Mamadu Blaki Keita kun i bɛ 347 kɛ ka 719 20 35 347 719 2035 an ka ligne labila la donc na min bɛ fɛ ka question poser hali bi an bɛ tɛmɛ n'an ka masala ye ayiwa Blaki yani an ka tɛmɛ ni masala ye kibaruya dɔ bɛ yan nɔ kibaruya min n'a bɛ anw maliyɛnw concerné kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛɛ de concerné i yɛrɛ bɛ se k'i da don a la o ye kibaruya min ye a kibaruya ka di kosɛbɛ o kibaruya ye ASKD ye entreprise dɔ don n'a bɛ 224 ouest la 116 sud la New York kɔnɔla don Harlem kɔnɔla don a président a ɲɛmɔgɔba
min yɛrɛ bi a ko bɛ ɲɛnabɔ n'o ye Boubacar Sidiki Jakite u b'a wele ko Kaba mɔgɔ caman b'a dɔn Kaba de la Boubacar Sidiki Kaba donc a bɛ baara caman de kɛ min bɛ maliyɛnw lafiya i n'a fɔ an ka income taxe ka d'a kan taxe ye fɛn dɔ ye a ka ɲi baarakɛlaw ma kojugu a bɛ degun dɔɔni bɔ an kan bon donc na mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka taxe file sɔngɔ ɲuman na ani bonya ni adamadenya kɔnɔla la n'i taara se Boubacar Sidiki ka yɔrɔ la minfɛn sumalen bɛ yen nɔ a b'i kunbɛn ni adamadenya fana ye i bɛ se k'i ka taxe file a t'o dɔrɔn fana kɛ dɛ agence de voyage fana b'a bolo n'o ye n'i bɛ taa dugu minnu na avion bi a b'olu fɛngɛ a kɛra Mali ye o a kɛra Laginɛ diɲɛ jamana o jamana Boubacar Sidiki bɛ yen nɔ ka maliyɛnw dɛmɛ tike sɔgɔn duman na i yɛrɛ bɛ tike daduman min fɛ a b'a jija cogoya bɛɛ de la pour que i ka se ka tike daduman sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ko dɔ balilen bɛ se ka n'i sɔrɔ sisan na a bɛ kɛ saya ko ye ou bien a bɛ kɛ kɔɲɔ ko ye donc n'i bolila ka taa se Boubacar Sidiki ma dɔrɔn a bɛ sen tɛ k'o ɲɛnabɔ i ye bon hôtel fana ye réservation a b'i to a b'olu fana ɲini New York kɔnɔla yan nɔ komi dunya jamana bɛ kɔnɔla la i taara diɲɛ jamana la a kɛra Faransi ye a kɛra Mali ye a kɛra Laginɛ ye a kɛra Congo ye a kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ye o fana connexion bɛ Boubacar Sidiki bolo ani fɛngɛ ayiwa dɔ bɛ ligne na an b'o ta fɔlɔ Anisu nse yɛrɛ tilenna baasi si tɛ kodi baasi tɛ an tulo t'i la dɛ n balimamuso i t'i kan dayɛlɛ dɔɔni allo i tulo bɛ na sisan awɔ ne tulo b'i la sisan aw ni su nse somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen kodi baasi tɛ yen ko n bɛ monsieur le président fo au conseil président k'a bagara ni cɛ in ma o nin bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka sɔrɔ au conseil tɛ ne yɛrɛ ka famille problème mana wuli 5 heures du matin ni cɛ in bɛ sunɔgɔ tigɛ ka na ne ka problème ɲɛnabɔ n ka so kɔnɔ ka tila ka segin ka taa bara n t'a mɛn cɛ da n t'a mɛn muso da ayi au conseil président bagara ni ma o hali ni nin tun tɛ au conseil président ye wallahi bilahi n'a ye maliyɛn ye problème na a b'i bɔ a la ko yarabi anw bɛ duwawu de kɛ nin ye ne yɛrɛ kelen pe bɛ duwawu de kɛ nin ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman k'Ala k'a di nin ma amina yarabi ko nin bɛ fɛn min kɛ anw ye masa Ramani k'a sara a ka denbaya ye amina yarabi amin nin bɛ fɛn min k'anw ye Ala de b'a sara nin bolo kɔnɔ nafolo bɛ don adamadenw kungo la yan o ye tiɲɛ ye dɛ a da kɔnɔ kuma b'anw kungo ɲɛnabɔ yan a mana taa Afiriki nin b'anw bɛɛ somɔgɔw ɲini k'a bɛɛ fo kelen kelen n'a kun wari ye anw tɛ burusɔngɔ di nin tatɔ ma ko conseil président bagara ma nin ye président yɛrɛ ko président yɛrɛ de ye o ye tiɲɛ dɔ bɛ kɛ au conseil président a bɛ kɛ au conseil baara dɔrɔn de kɔnɔ o ye tiɲɛ ayi nin b'i dɛmɛ ni ka nin ye problème na dɔrɔn maliyɛn yɛrɛ tɛ dɛ i ka kɛ africain ye dɔrɔn nin b'i dɛmɛ k'i bɔ a la o ye tiɲɛ ko si ni kɛnɛya k'Ala k'a d'a ka denbaya ma amina yarabi amin ya rabi k'a bɛ min kɛ mɔgɔw ye k'Ala k'a sara a ta ye amina yarabi ko n'i ko Ala k'i sara n'a digir'i la i ma ɲuman de kɛ i ma ɲuman kɛ ko ya rabi ko fo n'a hakili jigi o jigi amina na k'a ka fɔ ko amina ko Ala b'a laminɛ o ye duwawu ɲuman amina yarabi amin donc ne bɛ bɔ aw ka kuma la parce que question tɛ ne bolo k'a d'a ma ne kungo 5 heures du matin a bɛ na ɲɛnabɔ a bɛ segin a tɛ tɛmɛ o kan i Keita ni ne tun ye jeli ye bi n bɛ so wele i la ka sabali Fana Kuyate so wele a la n k'i sara min ka di ye i k'a an tɛ na ayiwa jara ye sira n bɛna so wele a la n bɛ so wele Blaki la wa i bɛ n sara fana n b'a fɔ an tɛ na ayiwa Blaki Keita nin kun ye an balimamuso ye Siramori Yata Sayi ale tun mankan ye nin ye ka d'a kan waliɲuman dɔn ka di a bɛ ka nin kuma fɔ an bɛ studio kɔnɔ cɛya ye gundo ye maninkaw ka u résistelen tɛ kosɛbɛ ten
parce que nous ko ka gɛlɛw ma dɔɔni quoi kasi ka nɔgɔ aw ma ayiwa kasi ka nɔgɔ aw ma ka da kan an bɛ yɔrɔ min na Blacky ne yɛrɛ ye vraiment Siramori ye nin waleɲuman dɔ min kɛ a diyar'i ye mais tellement i nisɔndiyara a kɛra komi ji ka ti i ɲɛ kan donc ka da ka waleɲuman dɔn ka di kojugu Blacky o ye tiɲɛ ye na Ala y'i balo ka dumuni d'i ma i ka da sunɔgɔ la ka wuli ka i taama ka taa sɔrɔ i jɔn hɔrɔn foyi t'a la i bɛ barika da Ala ye donc ni i sira adamadenw kungo la maliyɛnw kungo la n'u tilara k'i ɲininka ko mun y'i ɲɛkisɛ bilen Blacky a ka jugu dɛ a ka jugu dɛ o juguya bɛ taa yɔrɔ min na fo kasikuru bɛ jɛ i kan na n'a mɔgɔ fana y'i ka ko dɔ ye o nisɔndiya fana ji bɛ t'i ɲɛ kan donc nin diyara an ye kosɛbɛ nin kun y'an balimamuso Siramori ye k'i fo ko k'i waleɲuman dɔn ko ala ale ka problème personnel 5 heures du matin k'e Blacky b'o ɲɛnabɔ donc n'a o fɔra ne yɛrɛ b'o sɛmɛntiya ala ye min dɔn o wasa kɛra bon comme ne yɛrɛ tɛna jaabili fosi kɛ yen na awɔ Sira ye ne yɛrɛ dɔ ye awɔ a ye n ka fa ye a ye n ka kɔrɔ ye a ye n kɛ fɛn bɛɛ ye awɔ donc nin ye sokɔnɔ kuma de ye an tɛ n'o fɔ antenne na o ye tiɲɛ ayiwa an fana bɛ dugawu kɛ Sira ye yarabi ala ka a balo a n'a ka denbaya ala ka si ni kɛnɛya di a ye dugawu min kɛ yarabi ala kutala ala k'o dugawu minɛ an b'an profiter ka foli lase i furumuso ɲuman ma n'o ye Aramata Sanogo ye n'i y'a mɛn kamalen kɔrɔ muso ɲuman de b'i bolo n'i y'a mɛn ko Blacky bɛɛ danaya ta ka da i kan muso ɲuman de b'i bolo n'a muso ɲuman t'i bolo se bɛ y'a sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ fɔra hali n'e ka ɲi ni muso man ɲi i bɛ ye fiɲɛ la donc furumuso ɲuman min na ala y'a kalifa i la an bɛ barika da ye ka dugawu k'a ye hali bi ala kutala ala ka hakili ɲuman d'a ma hali bi k'an b'a fɔ ko k'a wale ɲuman dɔn ayiwa Blacky an bɛ tɛmɛ n'an ka bataki ye n y'a fɔ cogo min na n'a mɔgɔ min bɛ fɛ ka don ligne na ligne kɔni dayɛlɛnnen don bɛɛ de ye u bɛ se ka don ligne na 347 719 20 35 ayiwa hali bi an bɛ tɛmɛ ni Bokari Siriki ka promotion ye Bokari Siriki n'u b'a wele ko kaba ale bɛ 116 la a bɛ 7e ni 8e ni ɲɔgɔn cɛ a ka baara dan tɛ o dɔrɔn fana ye dɛ a bɛ translation kɛ translation ye fɛn min ye n'a sɛbɛn min sɛbɛnnen don an ka nanzarakan na l'anglais na k'a yɛlɛma ka kɛ tubabukan ye a b'o olu fana kɛ bon a bɛ CVw fana dilan ka mɔgɔw fana ka diplôme dilan n'a baarako bɛ mɔgɔ min na n'i bɛ fɛ ka taa baara kɛ pour que i ka diplôme ka arranger ka dilan ka ɲɛ na Bokari Siriki i ka diplôme dilan Blacky na interview kɔni b'i bolo na ala sɔnna ma o interview kelen i b'o o sɔrɔ basi foyi t'o la y'a ye bon a bɛ notariat fana kɛ a bɛ dossiers fana notariser immigration baara fana k'olu sɛbɛnw fana yɛlɛma ka k'an ka nanzarakan na mɔgɔw fana b'a bolo mɔgɔ min bɛ se ka taa i dɛmɛ immigration na k'i bamanankan f'i ye hali n'i tɛ tubabukan mɛn ka t'i dɛmɛ a bɛ bamanankan f'i ye a b'i dɛmɛ fɛn caman la donc faxiw fana bɛ yen nɔ a bɛ faxi kɛ a bɛ printi kɛ a bɛ scanner kɛ a bɛ photocopie kɛ donc n'a mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka lettre fana taper k'e t'a ɲɛdɔn i bɛ taa d'a ma a b'a arranger a b'a taper ye donc Bokari Siriki kaba ka baara nafa ka bon kojugu n'a mɔgɔ min bɛ fɛ k'a dɔn ka weleli kɛ i bɛ se ka weleli kɛ a ka yɔrɔ la n'o ye 212 ye 280 91 03 n bɛ se k'a fɔ bamanankan na i bɛ 2 kɛ ka 1 tugu la ka 2 wɛrɛ kɛ ka tila ka 2 kɛ ka 8 kɛ ka 0 kɛ ka tila ka 4 kɛ 9 kɛ ka 1 kɛ ka tila ka 0 kɛ ka 3 kɛ n'o kɛra dɔrɔn i bɛ a ka secrétaire sɔrɔ i mago bɛ fɛn fɛn na a b'a ɲɛf'i ye donc n b'a ɲini n balimaw bɛɛ fɛ n'a mɔgɔ o mɔgɔ k'i mago bɛ avion billet la i bɛ fɛ ka voyager ou bien income taxi ou bien e bɛ fɛ ka i mago bɛ diplôme certificat dɔ la ou bien i mago bɛ notarisation na ou bien n'i bɛ fɛ k'i ka téléphone yɛrɛ fana sara téléphone biliw bɛ yen nɔ connexion bɛ yen viragin bɛ yen a kɛra bilibili ye Bokari Siriki kɔni sigilen don maliyɛnw de kama 116 la ka maliyɛnw dɛmɛ
k'u bɔ sɛgɛn na k'u bɔ kunnafili la n'i ye terrain ta dɔrɔmɛ 2 ni dɔɔni dɔrɔn ka jigin 116 la i bɛ se Bukari Siriki ka yɔrɔ la. O ye ko ɲuman ye. Awɔ, ok. Vraiment a bɛ baara min na nin ye caman ye. Awɔ. Donc fɛn o fɛn o citelen bɛ yan o bɛɛ bɛ se k'an ka mɔgɔw dɛmɛ. Awɔ, ok. Parce que nin ye fɛnw ye an mɔgɔ adamaden mɔgɔ bɛ se fɛn minnu ma don ko don. Awɔ. Kelen yɛrɛ bɛ a b'i ko i ɲɛ panna o kunna u bɛ wari ci fɛnɛ kɛ ka taa dunan fan bɛɛ. O ye tiɲɛ ɲɛ panna o kunna dɔɔni. Donc o fɛn bɛ ye traduction ka diplôme yɛlɛma kan na yan mɔgɔw bɛ kan min faamuya. O ye tiɲɛ. Parce que généralement anw africains an ka diplôme bɛɛ bɛ kɛ nansarakan de la. Nansarakan de la. Donc américains dun t'o mɛn. O ye tiɲɛ. Donc a bɛ se ni yan mɔgɔw mago seri ka diplôme min ma ou bien ye wolo sɛbɛn ou bien furu sɛbɛn ni mɔgɔ minnu ka immigration ko bɛɛ sen na. Awɔ. A bɛ se k'olu bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ anglais-kan ye pour que i k'o fara i ka dossier kan. O ye tiɲɛ. Vraiment o ye ko ɲuman ye. O ye ko ɲuman ye. Donc an kɔni an yɛrɛ bɛ bɛɛ encourager. Awɔ. Ni nin kungo bɛ min da la i ka se ASKD Enterprise. Donc ni sero ma peut-être a ka ca Ala fɛ kungo caman bɛ ɲɛnabɔ. A bɛ ɲɛnabɔ. Bon ne yɛrɛ ka komi téléphone sarako b'a la. Donc ne ye publicité min kɛ sisan. Siɲɛ wɛrɛ ne yɛrɛ bɛ taa a bɛ ne ka facture sara fu. Ayi président o kɔni bɛ kɛ o ye tiɲɛ. Publicité min kɛra e ka next bill téléphone. I y'a dɔn o kan ka kɛ fu ye. O ye fu ye a b'o sara. Ayiwa hali bi o wele kelen don k'a lase maliyɛn bɛɛ ma bɛɛ ka boli ka 116 sɛgɛrɛ. Donc an bɛ tɛmɛ ni an ka bataki o dɔrɔn fana tɛ. I ɲɛ bɛ Aroma Shipping fana bɛ yan nɔ Blaki o fana ye compagnie belebeleba ye. O ye compagnie min ye ale bɛ taga ni mɔgɔw ka minɛn de ye a sɔngɔ ka di kosɛbɛ. Aroma Shipping. Donc n'a mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka taa n'i ka minɛn ye a kɛra minɛn sugu sugu ye a kɛra mobili ye o a kɛra sokɔnɔ minɛn ye a kɛra fɛn sugu sugu ye olu ka sɔngɔ ka di a bɛ taa lafiya la wa i tɛ tɔɔrɔ. I bɛ se ka numéro min wele o ye a yɛrɛ jaabi yan nɔ o ye 973 690 53 63 o fana ye Aroma Shipping ye. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni an ka masala kɔnɔla ye ka d'a kan sɔni sisan nɔ miniti 5 dɔrɔn an bɛ taa longe la n'a mɔgɔ min bɛ fɛ ka don ligne na hali bi ligne labilalen don olu tigiw bɛ se ka don ligne na 347 719 20 35 ayiwa hali bi an bɛ baara okumu kɔnɔla la jɛmuka okumu kɔnɔla la n bɛ n profiter n bɛ n baarakɛɲɔgɔn fo n'o ye Wulimata Njayi ye Wuli Njayi ne n'ale de kan ka émission kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan baaraw cogoyaw ka ca a fana bɛ baara wɛrɛ la a t'a ma sɔrɔ kuma bɛɛ n'a y'a sɔrɔ wagati min na a bɛ to ka na n bɛ foli ni tanuli k'a ye hali bi n bɛ an ka président fo n'o ye Bala Sisogo ye a n'a ka vice président 5 Alasani Jara sen b'o la filaninw b'o la ani Bukari Siriki ani ne yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Layi Jabate ye k'an b'o fo ko k'u waleɲuman dɔn ani ne yɛrɛ jatigikɛ Blaki o ye Mahamadu Mariko ye o ye ne kelen jatigikɛ ye ni mɔgɔ si jɛ tɛ ne Blaki bɔra yen dɔrɔn Mariko ne b'i tɛnku donc n bɛ foli lase Mariko ma k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Fatumata Pupe Jara ma Blaki i y'a mɛn jɔn kunna de i ka fɔ i sababu ɲuman an b'a fo k'a waleɲuman dɔn radio so kɔnɔla la n tɛ ɲinɛ an ka producteur fana kɔ n'o ye Mori Kuyate ale de ye radio ni producteur ye radio Sumaworo ale de producteur ye donc an bɛ promotion camanba de kɛ a kɛra businessman ye o ni radio so ni a dayɛlɛnnen don bɛɛ de kama mɔgɔ kelen tɛ ayiwa n'a mɔgɔ b'an na o bɛ tɛmɛ an ka producteur fɛ n'o ye Mori Kuyate ye n'i ma se ka Mori Kuyate sɔrɔ dɔrɔn i bɛ ne Fanta Kuyate yɛrɛ wele ou bien an ka radio directeur ye ayiwa Blaki na yanni mɔgɔ ka don ligne na ayiwa n'a sɔrɔ i kan jalen don n'an bɛ taa break la ka segin ka na ou bien n'an bɛ continuer émission na donc ne bɛ n ka invité ɲininka de. Ok, y a pas de problème. Min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma dɔrɔn. Ayiwa. Comme an ye lakɔli karamɔgɔ kɔrɔw ye. Awɔ. Kuma tɛ anw tɔɔrɔ o. Awɔ. Ayiwa komi o conseil okumu kɔnɔla don an b'o bataki de kan i y'a fɔ cogo min na a bɛɛ tɛ se ka walanwala su in na. O bɛɛ tɛ se ka walanwala. A bɛɛ tɛ se ka walanwala a kɔnɔ ka bon a lɔ ka jan parce que n'i y'a mɛn o conseil o ye fɛn belebeleba de fɛn min bɛ maliyɛnw concerné o tɛ kodenni ye ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan Blaki ne sɛgɛnna dɔɔni n kan jara donc n bɛ hinɛ i fana la i fana kan jara an bɛ taa break la ayiwa dɔ bɛ fɛ ka don ligne na an b'o ta fɔlɔ allo Ansu allo tante Nura nse yɛrɛ tilenna Mori Kuyate bɛ ni y'an ka producteur de ye Mori Kuyate
on connaît qu'il faut quoi, on peut y studio là puis même machine là quoi. Awo aye mori ote basiye blague. Anene anga le grand producteur de New York. Ah, le grand producteur. Mori Kouyaté. Anga foli bi Tanate Luma. Tanate, bonsoir monsieur. Bonsoir, comment allons-nous? Ah, ça va très bien. Ça va très bien. Ouais, bon, on essaie de faire aller. Nous sommes l'invité du jour ici avec votre animatrice. Ah, ok, c'est très bien, c'est très bien. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Vraiment, merci, Mori. Ambi Foki, Wali Mando. Blague, nous, on a un producteur. Allez, des. Naturellement talentueuse. Naturellement talentueuse. Ah, ouais. Mais moi, il y a fort manika kanyu manake. Nya fie ni be kuma dori ka fo manika kana. Ama ko support là quoi. Moi ka kane ka kinike. Ka radio mais supporter quoi. Ouais, effectivement. Bon, comme c'est une radio aussi très jeune. Bon, c'est petit à petit. Donc comme manika kana ko jibe do ko la don noni. Voilà. C'est très important pour la communauté. C'est très important. Parce que c'est des radios de proximité comme ça qu'il faut soutenir et entretenir. Parce que Nena, il y a beaucoup de messages qu'on peut véhiculer pour toute la communauté. Donc, il est très important que nous-mêmes, nous soutenons cette radio pour que au moins ça puisse aller de l'avant. Parce que sans le support de la communauté, ça ne peut pas aller loin. Donc, ça, c'est fondamental. Que la radio a besoin du soutien de toute la communauté africaine. Ouais. Exactement, c'est ça. Parce que tant qu'il y a la barre à l'eblala, à Denia Koluma, you know, et pour qu'un studio, qu'à émission, qui chaque fois, de pas dans la Koluma, à ouais. Tu vois. Elle-même, elle est très courageuse. Donc, en bas, de féliciter, ce n'est pas elle seule. Parce qu'il faut penser à tous ceux qui sont à l'origine de cette radio. Donc, ce n'est pas facile de créer une radio et puis l'entretenir. Donc, les remerciements, c'est pour tout le monde, tous ceux qui ont contribué à la mise en place de votre radio. Et vraiment, votre technicien qui est là, qui est en forme aujourd'hui, malgré qu'il est en train de faire le travail de 2 personnes. Oui. Donc, n'oublions pas de remercier Yves. Yves aussi a été très consistant. Voilà. Donc, vraiment, moi, je crois que nous devons remercier tout un chacun. Parce que le fait même de mettre cette radio à la disposition de toute la communauté, ça, c'est déjà un pas extraordinaire. Voilà. Donc c'est ça. Merci beaucoup. Merci bien. Ok. Merci bien. Ok, bye. Ok. Ayiwa Blackie, an bɛ taa break la ni kun y'an ka producteur ye Mori. Vraiment a ye opportunité d'an ma, an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Ale de ni Poupée Jara ka na dili kɛ radio baarakɛla ninnu fɛ pour que na communauté kuma bɛ se ka fɔ. Émission fana ka sigi sen kan, émission min n'a bɛ fɔ bamanankan na, an ka kan na, mɔgɔw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ o la. Donc a y'a fɔ cogo min na, a tɛ tɛmɛ o kan, an bɛ dɛmɛ ɲini, an bɛ support ɲini communautéw fɛ. U bɛ se k'an dɛmɛ fɛn fɛn de la, u ka se k'an dɛmɛ o la pour que nin baara ni Ala bɛ se k'a nɔgɔya an bolo cogo min na. Ne kɔni b'u ka disposition na. Mɔgɔ n'a bɛ fɛ ka na radio la problème foyi de t'a la. N bɛ yan bɛɛ de kama, malien dɔrɔn tɛ, africain bɛɛ, fɛn fɛn bɛ ko fɔ, n bɛ yan bɛɛ de kama. Ayiwa Yves, avec votre permission, an bɛ taa break la, an bɛ tila ka segin ka na kumaso kɔnɔ.